mali jamana kono ke ambiya kullo hamari jori naam o mi woto badata sanne artisan gerefe ba magodo fe jogodi de kana na toroba alhaji samba sidibe amba fu wallahi watemna amba fu anaka dimbaya ma bela jele yesu ay tesri chamange samba ka se kana ka tonalité sɔrɔ ka manja sɔrɔ ka bonya sɔrɔ alhaji samba sidibe aba ale bo mo fede ndesani wallahi mama fo wallahi nako ko bada tera sirakele artisan kerefe bo makodo yusu no sama nundo e monument yusu be wuro sara de monument do awo wallahi ama fo fla re do goy fla do de ma eto kuma sugu joyi ay mfado samme shefa me bone kunaka bia kunaka ti yusu minena minena ke yusu wallahi minena yusu bi wuro sara yusu ibi wuro panye sa amita di ortem nyama ma ba de anga toro ba alasan jombele awo ibi minena de yusu alasan jombele mbeta uroda mango ka yambala mon chef yaro alasan jomele wartam cherela anale adana ni hakina kurai ani mirna kurai wartam na amba foka wala imano onipta fe ngonna nango chena samba jalo dinge ay wuro binga afleni wala imina na de abara trawle marhaba bayni ni signyon kabo mi ye sigdala kasea pour bashite mandore bay aka kene mantora sitala tubarikala abarikala yi ndesani dugu jera mba ikado bi ya me ni zabayi kado ka fo shi alex kro afo sabu min bitalike Antoine Bengendana ale ma yero soro bi kuma na neni amna wasado kuna fundi gafula yusu ka fi maki trawle ka bi fo imaki ki bismillah kene o kan o kuma na ka kene dima ika bismillah le nika o kuma na o furo chien wala salaje ba ni lameba o libsega wasa tugomina ambi soroka do kuna fundi gafi konna baw alamsa do fe la dala eni Antoine Solange damele awde bi nyanzoro ya wala saka wala lita ka nyesi kuna fundi gafu ulu kono kungango kibara uluma andon atara furula de ay alko kala go alni adu manabele la tibi furula Antoine abise fofana na yo digi na masula o dai abenge be baraba mivo amma fe ka sula na masu fana memi fi albi se fana o itama de bamako ko ni abi tama ko ndinye memi fi na Antoine be demseni santanduru sika akoro katle ka senege ala gundo da man ci munci keke ce yusu fana sa yusu kanatu ya mala mo ka sigi ka foto la aywa ne be ga fi na ne ba do ne pi mburange fana do maya ga kene maya be ande unu bashi fo tula bege jangne ninte alhaji ni yanzigile keneka dara dangoro badale do ya mala jala kroji wa memi vi ture ba ko dabla ni duma sabaje ni do na shedona jangne ni de aya fo sa ba ka folla se belegele ba bi ka be bismillah keneka ka fo ni yanzigile kuna fo ni keneka ni ala sona ma tna ke bashiye ka na bi dese opma binne ko karafe abe mami mbolo o sira kule ni sira jele buguni dashe sira mi ye bomako sira ka fo ka wali mando sanga ani wati no temana ka boy mi ye awekado walide ale sigile be mi awekado mugutari kone mi awekado amba foka waliman don moro sanogo ale benefice sanga ani wati mi amba fo ale be awekado realisation na baru de Bouakari Jarabada ale be ni sanga ina difula ale be difula jamando go kumbo kefa ka ankola sikuyate awaketa ka maw bismillah marketing la marundaw alem ni tambura upma janyo masa ira ni soma montaji la jikoroba anaka equipe maw jikoroba jume ikoroke aba ifan jini tedi ne fan jini jono fe lamsa de ku yo fane zi okara ufana kana ne fan jini upma ne tachena jama bagi ku bela jele fo wala yumando yuzu
kifo ani ka lajaba ni lameba belajele fo ambe daba masafo masami ni kado ka fo kubo o kumana ani kumzen ma te kado ko laben ka bali alla amba fo ka barika da sanga ni wati belajele la yusu nanzigira ni ngenenga anzigi kunte dore kibarani kuna fone munu nolu bi fasiri kuna fo de gafu kono ulu kono kungango kibara munne abilla se kado ka fo kalmu kala tabaw fe nadrakana wala sanga se ko yalma bamangana lanyini kunye munye yusu renouveau ale ka lanyinti dore o mawuna kay kado sigida wo sigida la ka kibarani kuna fone ko ulu la soro ladriya kono ambanzinzi odeka ode ato mamnu nolu ye kado ka fo arajo worawye adam na anka jamana atugudaw ana dugubaw belajele radio sigiroma cha mangalanzo meni watina akunya onka jamana senekela ni monikela bagamara ni furba cha kebaw bebi sega kibarani kuna fone asoro kuma kelina tugumina kuma na mi no bitalike kuna fone konnana anzara ka munu vara nywanga ulu na lase ni zangadani na te chori kuma anta ko bla dagre ndala ami kunfola di ema e kan bisimla kuna fundi gafu kono janyo masa ajiaranye tubarkala fangora beji jugoro ni jegete obma awakado minye ka folila se bela jelema ni anye kuna fundi keneka janyo masa amba damna ni independent alep maledu shagumar shi shogo a ikado akoko minye bembembe miziri ledo alekama kalewte ibolgoni jima warala de mi premier ministre bembe bishogal ko kala maiga na gwane la bi alebe kala shogel be kala hani kabako da ya mali joro ko aya bismillah na gwane do yorola awekado minye ga kono na bi akajugoni awekado ikrani akajugoni siri akajugo to tujila akajugoni awekado yoro chama yebi miye awekado shagumar shizogo ale awekado amma bukono ninga blengoi ayeko awekado aye awaminye tinyera la kuna foni boka bi minye kuna fondila olu nyagoro espoir malikura amk a ikado tinyera la shagumar shizogo akuko ningo mbela jele la bena shogal kokola maiga fe wala sa awekado minye absika ale awekado ale senzengala machuko mi hikado ningomi vleni ka ko bela jele jaba jele do de Musa Bilali Sidibe o yere hikado balmage na nyumange Malemadu. Bismillah. Mie awkado janyo masa akoni ndwa ni ngalo nunda bane mie awkado M5 RP kono ibe kafo kabini Ibrahim Bokar Keita ni M5 RP wulila ka yoro bela jele ke sino ye o sino okraswe kado katani Ibrahim Bokar Keita aleka fangae o mingera sa mie M5 RP ni jati mineke jakulu chama olude farala nywanga mie awkado Kabola MK ale awkado amanyema me majmembolo Sheikh Umar Shiishogo awa ikado awaminye alide kunya amanyema o mi ikado nyera la Sheikh Umar Shiishogo allaba ina minye tondo farala nywanga mi Sheikh Umar Shiishogo awkado ka gwen mi awkado ka bo ajorola o mingera sa awkado mi Sheikh Umar Shiishogo ako ni wala minda le fleni ninga afoko aleki nyimbo awami kola ko ma woro tede ko chemugo Muhammad Maiga a ikado ale bala buba tarawore ale bala alu sangare ale bala Abdul Kader Maiga Ibrahim awadwa sisugo ko gata se Ibrahim ikasa Maiga nale ministry bi ko nunde kemeka bembenge mi avocado kale jobo ajorola o mi nyera la ni la jeban janvier galot leta ani wolom la samba flani mugwa ani vla mi avocado nyera la ni mi flani bay ka fo buba ni ikasa Abdul Kader Maiga mi avocado commissaire stratégique M5 RP mi olu ko ni be joro ka fo ko olu ko ni nado mi ma do be olu ko ni dlona o mi odlo ni mingera sa Sheikh Umar Shiishogo alima jena chiko shila ako awami ni da ne wale nunye ani kado awami ni koba nunye ma wareka o ten ngofede Shogal kokala Maiga
Shogal Kokala Mega, mi avocado kale de bukan ko bele jele labe, me kalo tleta, mi avocado awa ayen ma bele jele fo, mi avocado ko Premier Minister Kebeka jagulu do sigi, munumbe ale avocado ale borondo, ninga twati na se alemba, ninga ko suko bele jele taka ale segere, wale te jeni ni bi ati jeni ni esiri, mi avocado nyere la, ibe kafo EMK kono bi, mamunu bi, ni avocado olu koni awa minye olu joro bingolo fa bi olu ma saba mi avocado nyere la olu avocado olu ka joro kase ka fatugo mina ami shokmar sizugo ale ko ma jena bi ama jena sini akoni ya jira ka foku ka la je bake mi assembly wala sa avocado ka ko siki senga nga benata ni ma ko lo te ka kalado unyina ninga shokmar sizugo kuma segere avocado shokmar sizugo ale ko ya jira ka fo minye ale ko bi ka jalagita ka ma mi zagare o sugal ko kala mega sugal ko kala mega nale avocado mi M5 RP o ma nyima o ko me kale buruja kapma suko bela jele fo ale ma mi avocado ni hagli bala shegumar suko awa jeune Afrique kono ale nakuma do fo mammi avocado no be kala kari M5 RP la wa no be kala kari avocado ami atabulu la akone ko me M5 RP la ngane no haklina umbirnanta anu be kata kumblena mi ve ko olu tekelenye ko nkuma ni kera fenye femi na ma be M5 RP ma bashite ala ka nguna ja amin Allah ni sabai ani bo ende panangono cher la to taw yere la bele toto ulula uka to mo ka lafiya ay jesigi je laba jejugu labati nyu anjuro utenia semasi fana yar la ni jugula o mana M5 fana yar lata EMK fana yar lata o man la ñini kunku yemu mfana kalen fiina Chomar Sissoko ay ko baw ke malikono ay Chomar Sissoko ne may jakulu la ko jakulu ko adono la ko abora ka soro mangante sadi beti jakulu woro beti nanda do ala M5 yere supposement ye ni jakulu ba sabai EMK semasi ani ngi ñininga FSD wa jume o mena foro ko ya fumala aw farla ñanka ko hakilina o kuma akara no hakilina ko kelen ne Ibrahim Bokar ke takabi mana o binengo hakilina bawo na daga nafara ala ka nguna ja yusu endigateur de renouveau ale kuma mbe ka do mi no bi taliketa shiblala ambota ko nyeshin lokoli karamogo ma ni aniye musula kaye ala mahinana na madam Watra Ramata Tugula yusu o kuma na ko nin kera selenge hakilla jigina anga jamana ikaro ka fo adugula ko donindo ko mi ye juma do kalo kile mugani konondo avril kalo samba fla muga ani fla selenge o kuma na sogora yan va fe mo ballamina ko mimbi lokoli karamogo muso ko fo ni ale yere ye karo ka fo kalanzo yere ma nyemaye o ka ma ko école fondamentale B o ko ma o kon la soro la munu no lo kon tara ni muso ko fole ka bone anina yusu padriba yi kanto ka fo ko kuma mi na soro ka do kalan yere bla ledu afu wati mako konzede paki padriba ko ka do ko ni wale jugumi ne akela selinge ka ko belajile ko ni da mawle tura sabu akera ni songo ya bay akere ka do ka fo jiglamse ya bay bawo mi talike ni muso ko folena madam Watra Ramata Tugula abaka kalankara moya la wati mina yusu okmana ko ka wuli ka saka chakeda yerela na ba ka direction ko fo okmana ko akoni ma labena mamunu ngira sababu ye ma wal ma maw okmana ne ka abone anina yusu ko ni wale ni akuna fone na kibara mena kumami avril kalo kilimugani kolondon samba fla muga ane fla selenge ana mara ani malide bela jele bed busuma kashara ben ni songu yara amanya mingo ko selenge ikado ko mo yere farla nywanga ni katama buloda kan ni songu ya tama buloda ani ka wele bla onga jamana marabaw ma ka fo wale mingele flaniye yusu ko foga ikado segesegele ni wuli ka jow ka olu ke ka wale jugu nkeba o ka tegeda uka kuma ko o wale no bitalike o tamana yu ke ni kata ikado jamana lasgide mi be selenge na bi sous-préfet ni ka o kofo kata o kuma na uka hakilna no ka hamna ni jorna mi me ula ka to ke gafe ko di oma driba ko kunungo araba kalo kleta ani kele me kalo samba
2022 ani fila ka do ko sigi min n'a bɛ kɛ ministres fɛ fo ma ko conseil des ministres n'o y'u ka laadala ka do sigi ye jɔkun kɔnɔna na ko sigi senfɛ ministre min ni ale ɲɛsinnen do ka do anw ka jamana kɔnɔdenw n'u b'ula hɛrɛ olu lakanani ani u la tɔbɔtɔbɔli kama ministère de la sécurité ani protection civile o ministre maa ɲɛma k'ale ye kibaruya bɔ ne ka a bin ka do min ye jamana marabaw olu ɲɛna Colonel Hasimi Goïta ani ka te ka do gouvernement ɲɛma ma ka do docteur Shogel Kala Maïga fo ka se ka do ministre tɔw bɛɛ lajɛlen wale min kɛlen filɛ nin selinge ka do maa n'o ye marakɛbaw ye k'u ma sigi k'u bolo da u sen kan ministre bɔra n'a kunnafoniya ye u ye tasibila kɛ ni k'a kɛ ka do jamana kɔ bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la ni ka se ni lakɔli karamɔgɔ muso in ma Madame Ouattara Ramata Togola ala k'a dayɔrɔ suma Yusu ko min bɛ tali kɛ maaw la bi sɛgɛsɛgɛliw k'olu bi senna wa an bɛ waati min ko sa ko bolo dara siganama 3 yɛrɛ kan min ni olu kɔni bɛ i k'a dɔn bolo la sɛgɛsɛgɛliw olu bɛ senna nin waati na bolo tara maa 3 kan siga kɛmɛ maa minnu na gouvernement tɔgɔ la jamana marabaw tɔgɔ la ka se i k'a dɔn jamana yɛrɛ tɔgɔ la kuma ko u ye tasibila kɛ ani ka dugawu dun kɛ ka ɲɛsin banbaatɔ a n'a somɔgɔw bɛɛ lajɛlen ma a n'a baarakɛɲɔgɔn tɔw kalankaramɔgɔw bɛɛ lajɛlen Yusu ko ala ka ni muso kofɔlen ni k'a dayɔrɔ suma sabu k'a kɔni tora i k'a dɔn k'a fɔ yɔrɔ la yɔrɔ min ni a ka baara yɔrɔ do yɔrɔ min n'a bi fasojɔ yɛrɛ baara o la o kumana ko nin ko in u m'a bila i k'a dɔn bolo kɔfɛ kunu u ye a kuma fɔ conseil des ministres la ka laban ka tasibila kɛ ka ɲɛsin musolaka in ma wa ko maa 3 minnu ni tɛgɛ dara olu kan Yusu ko olu bɛ bolo la k'a sababu kɛ mun ye siga ɲɛsin bɛ u ma i k'a dɔn ka se Madame Ouattara Ramata Togola ale fagali la selengekaw olu fɛ yen nɔ indicateur de renouveau olu ka bibɔ ye nin ye indicateur ni y'ale bila janjo masa min amne bi sɛbɛn da sɛbɛn min ni b'a ta o ye 22 septembre 22 septembre awa ka dɔ malikura taa sira o min kɛra awa an ka jabarani sanfɛ n'o ye ORTM an ka awa ka dɔ Alasani Jɔnbɛlɛ an b'a fɔ awa ka dɔ ni hakilina ɲuman ninnu na min ye awa ka dɔ ko Sajo i ka dɔ ko a bɔra kɛnɛ kan Sajo a kumana Sajo ye maaw la faamuya Sajo awa ka dɔ min ye a ye ɲɛkisɛ ti maaw tɛgɛ wa fɛn minnu bɛ yen ani fɛn minnu kan ka kɛ an ka lakana bɛ sabati cogo min bi maa bɛ se k'a fɔ alihamudulilayi ko awa min ye armée u bɛ ka minɛnw sɔrɔ wa min ye armée i ka dɔn u bɛ ka sebaa sɔrɔ jugu kan siga t'o la o ye yela ye maa si tɛ y'a kuma lase k'o sɔsɔ a banna n y'a mɛn muru la ko Masumale fɔlɔ muru de y'o faamu awɔ a ka Sajo ko Masumale awɔ cɛya kuma man jan cɛya kuma man jan a bɛ kɛ dɔrɔn a bɛ ye jaabi bɛɛ bɛ jɛ k'o lajɛ ɲɔgɔn fɛ Birama Jalo ale ka fasiri ye nin ye a min ye 22 septembre bisimila 22 septembre awa ka dɔn min ye ministre ye waati min na awa ka dɔn kuma fɔlɔ tɛ na la Mali ni Russie ni ɲɔgɔn cɛ a ko ni Mali ni Russie kɔni awa ka dɔn nin tɛ bila ko ye min ye awa ka dɔn anw ni Russie la kabini waati min na awa ka dɔn an ka cɛkɔrɔbaw bɛ indépendance ta indépendance awa ka dɔn min ye an ka wolomasiri tabaw i ka dɔn ko Russie kɔni kun nana anw ka jamana kɔnɔ ni kana an ka wolomasiri tabaw ni k'u kɔkɔ k'u ladilan o min kɛra sa awa ka dɔn k'o tɛ kɔrɔlen ko ye ko bi ko n'i y'a kɛlen awa ka dɔn kuma kura ye ko fɛn dɔw de b'a jukɔrɔ fo maaninfin ko faamuya nka ko nin fɛn tɛ nin si tɛ foyi tiɲɛ min awa n'o ka gɛlɛn anw ma o ye Mali o y'o ye siga t'a la Yayo Masa ko min ka gɛlɛn an ma o ye Mali de ye a ye a jira k'a fɔ jamana si tɛ k'a fɔ i ka yɛrɛma hɔrɔnya k'o b'i bolo k'a sɔrɔ i ka jamana awa min y'a wolomasiri tabaw n'olu ma se k'i ka jamana lakana wa min ye awa k'a dɔn i bɛ kɔnte i yɛrɛ kan fɔlɔ yanni ka kɔnte maa wɛrɛ kan min ye tiɲɛ yɛrɛ la a ko awa min ye n'i ye jateminɛ kɛ ko bi n'a ka bi min awa k'a dɔn an ka wolomasiri tabaw a ko bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ko a nɔgɔya bɛ ka don ka ko la dɛ n'i ye jateminɛ kɛ min ye aw k'a dɔn minɛn kɔni bɛna cogo min na u bɛ ka na ten cogo bɛɛ lajɛlen la min ye aw k'a dɔn olu bɛna tuma min o y'a sɔrɔ minɛn dɔw kɔni minɛn caman bɛ yen olu aw k'a dɔn u kurun bɛ u njagi la wa u dan bɛ u kɔnɔbara kan a bɛ wajibiya ka yamaruya de ɲini jamana wɛrɛ fɛ dɛmɛbaa wɛrɛ fɛ walasa
aw b'a fɛ ka kɛlɛ min kɛ walima a b'a fɛ ka mugu min ji walima a b'a fɛ ka avion min lawuli olu k'u yamaruya di ko kɔntɛ n'olu banna dɔrɔn kuma a sigilen de bi a b'a bolo da jugu bɛ shuru a kan Janjo Masa ninnu ye bɛnkan kabakomaw ye dɛ Janjo Masa min ye o ka dɔ Sadio Kamara ye Sadio a ko awa min tiɲɛ yɛrɛ la ko Barkan olu ka awa olu ye wulikajɔ min kɛ yan ko n'a fɔra ko a ko bilan di min ye aw ka dɔ ni maa kofɔlen Sadio ko o bilan tɛ ale tɛ se k'o di min ye aw ka dɔ u bɛ maa min ka yamaruya kɔnɔ yan bi n'o ye aw ka dɔ Faransi de kɔni bɛ se k'a jira k'a fɔ awa ni nin kɛra ta nin ma kɛ ta wa nin bɛ ta nin kɛra tɔ k'a jɛ nin kun kan ka fara a kan ko nka aw ka dɔ min ye tiɲɛ yɛrɛ la ale tɛ se k'o di koyi n'o tɛmɛna ka bɔ yen a ko awa bɛɛ lajɛlen b'a dɔn Bamanci olu tun bɛ aw ka dɔ kɔrɔ marabolo la u bɔra bingalikɛlaw i k'a dɔn ka na camancɛ marabolo fɛ wa i k'a dɔn o kɛn bɛ aw k'a dɔn min ye tilebi yanfan dɔn u bɛ ka dankari olu fana la nka a bɛna taa olu ka wulikajɔ olu bɛ se k'a fɔ alihamudulilayi tare min ye aw ka dɔn olu bɛ o ɲini f'u dagayɔrɔ la ni ka t'u gosi cogo bɛɛ lajɛlen la min ye walasa jamana bɛ se ka lakana cogo min jamana bɛ se ka basigi cogo min na min ye aw ka dɔ Colonel Sadio Kamara Moro ka kuma Masumale a ko awa min ye mura min filɛ nin a ko tiɲɛ yɛrɛ la min ye aw ka dɔ ko farafindenw k'u k'a dɔn k'a fɔ ko farafindenw fana bɛ fɛn dɔ bi dɛ min ye aw ka dɔn ko nin bɛɛ lajɛlen kun ti dɔwɛrɛ ka an ka wolomasiri tabaw olu ka sebaya min ye aw ka dɔn ka a ladugukolo min b'o la ka loso lasa don o la aw ka dɔn olu kɔni olu ti jɛn n'a ye bi mura ko min filɛ nin aw ka dɔn waati min na ni an ka wolomasiri tabaw n'olu taara ka taa awa kɛnɛ minɛ nanzaraw la ni baara kɛ sɔrɔ awa su minnu bɛ yen ko awa gosi ko su minnu bɛ yen k'a dɔw kun tiɲɛnen a y'a fɔ a ko ten a ko k'a État o bɛ armée malienne jɛya k'a fɔ o kumana olu jɔnko tɛ nin ko la k'a mana kɛ cogo o cogo sɛgɛsɛgɛli minnu n'o dira i k'a dɔn maa hakili feerelenw ma nin n'a ɲɔgɔnna la jaabi min m'a bɔ sariya tigilamaw fɛ tugu bɛ kɛ o kɔ mun b'a jira k'a fɔ ko Faransi se ka taa mise en scène dɔ kɛ Niger tutu an ka dɔnbɛ de yan min ye aw ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la u bɛ k'a fɔ Sadio ni kuma min dira a ma ni kuma min ɲɛsinna a ma a bɛɛ lajɛlen jaabi min ye aw ka dɔn Burkina nali min kɛra min ye min ye aw ka dɔn kunnafonidila a y'a ɲininka o la a ko min ye aw ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ko maa si kelen tɛ k'a fɔ k'e kelen bɛ se ka banbaaju kɛlɛ min ye Mali dayɛlɛlen bɛɛ lajɛlen ni maa min b'a fɛ u k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma k'a dɔn Mali to a ka danbe kɔnɔ o bi bɛn min ye aw ka dɔn a ka fɔ la a ko awa fɛn ninnu sɔngɔ bɛ cogo di yalima a nafolo bɛ bɔ yɔrɔ jumɛn a ko awa min ye ministre de l'économie et des finances k'ale tɛmɛni min kɛra n'o ye aw ka dɔn Sanu ye Alfuseni Sanu k'o ye kuma min fɔ min ye a nafolo bɛ bɔ an yɛrɛ de ka duga la a nafolo bɛ bɔ an yɛrɛ de la k'a fɔ an bɛ min di maa ma yalima an b'an ka fɛn dɔ tɔnɔma da maa dɔw ye ko nin kuma bɛɛ lajɛlen nkalon kuma ye a ko bi min ye armée se ka kɛ foyi ye ni jamanadenw tɛ wa i k'a dɔn armée se ka kɛ foyi ye ni jamanadenw ma kɛ min ye o kuma ale bɛ bɛɛ lajɛlen wele min ye an ka bɛn dɔrɔn jamana bɛ cogo min na aw k'a dɔn jamana ka se ka bɔ ten min ye gɛlɛya min b'an kan o gɛlɛya ka bɔ an kan min ye aw ka dɔn Sadio Kamara ye a ko ne ye foli ani tani a y'o di bɛɛ lajɛlen ma min ye Assimi Goïta i k'a dɔn olu bɛ baara o baara la Assimi Goïta fo ka taa se premier ministre ma n'o ye Choguel Kokala Mayiga olu bɛ baara la olu de ka yamaruya kɔnɔna na a y'a jɛya a ye min a laban ni min ye a ye dugawu don kɛ Mali ye tubarikala ko Ala ka Mali kisi Ala ka Mali tanga Ala ka Mali sankɔrɔ amina nin sɛbɛn an ye nin bɔ sɛbɛn kɔnɔ sɛbɛn min n'u b'a wele ko 22 septembre kɔrɔmɔrɔw hakili la a ɲininkara kɔrɔfɔ caman na hali kunna an k'a fɔ Yusu kana n kɛ cɛkɔrɔbanin a ɲininkara kɔrɔfɔ caman na a ko bayɛlɛmali ni y'a kumala kunnafoni bayɛlɛmali ka y'a kumala ka ko ta k'a yanga ko mɔgɔw k'u hakili sigi olu si tɛ kɛ sababu ye olu ka u ka hakilina ni ka o bɔ o kɔnɔ a ko aucune manipulation informationnelle ne fera douter de la justesse de notre combat dans ka fɛn dɔ f'i ɲɛna pour que propagande waati min na guerre mondiale bɛ sen na ni américains b'a fɛ ka taa allemand attaquer u n'u terilakaw walasa farafinw bɛ se k'u ɲin don a la
e b'a dɔn Ameriki maa ɲɛmaa ye min kɛ o ye mun ye u ye farafin fara ɲɔgɔn kan ka u ka église maa ɲɛmaa dɔw fɛ olu ka u b'u wajulu la ko éclair ko farafin bɛ bange angɔnama yawo la hawla i ye nin faamuya hakilina ɲaami sa ka farafin hakilina ɲaami ko farafin gɔnama bɛ bange ko n'a fɔra ko ka tila ka kɛ avocat Ameriki jamana kɔnɔ ko kɔni ko Ameriki tɛ jamana ye ka kuma sugu bɛɛ lajɛlen fɔ farafin dusu bɔra olu farala gɛrɛgɛrɛ farafin maɲi farafin bɛ États-Unis kuma maɲi ka sɔrɔ tiɲɛ tɛ Ala ka kuɲɛ nɔgɔya amin Yusu i k'a dɔn k'a fɔ Adama Jaba tɛ i k'a dɔn kala suguya dango ye a kɛn bɛ ne ka i k'a dɔn kalmu kala ta indicateur de renouveau an ka taa i k'a dɔn Baningo Joyila a ko min bɛ tali kɛ i k'a dɔn Joyilakaw fɛ yen o kuma ko ka bɛn ni hakilina ye n'o ye mouvement yɛrɛwolo déboursé rempart olu ka i k'a dɔn bolofara min bɛ Joyila o ka sifinnakaw ani sigida maa caman olu kɛlen don ka ŋaniya ta ani ka labɛnw sabati kalo tile 13 n'a bɛ mɛn kalo kofɔ sini juma yɛrɛ tɛ o ye wa tile 13 san 2020 ani k'a dɔn 2 ko min n'o bɛ tali kɛ Joyila la o min ye anw ka jamana marayɔrɔ ni o ye a région 12 ye o kuma ko olu kɛn bɛ ka wulikajɔ ni ka i k'a dɔn taama boloda taama in bɛ boli mun kan o de ye k'u ka dɛmɛ ani dɛmɛɲɔgɔnya n'o su k'o ɲɛsin anw ka wolomasiri tabaw ma o ka laban tuguni ne ka i k'a dɔn laɲini kɛ laɲini kun tɛ dɔwɛrɛ ye yiriwa baara minnu ni wolomasiri tabaw bɛ o minɛ kɔnɔ ani jamanadenw olu kan ka se ka dɛmɛ ni dɛmɛɲɔgɔnya min kɛ Yusu ko o kumana u ka hakilina takun ye o ye Badiri b'a ye kanto k'a fɔ ko baara in bolola cogo min ni adama y'a lase cogo min na o kuma ko min bɛ tali kɛ i k'a dɔn Joyilakaw fɛ yen sigida min n'a bɛ f'a ma ko boli banna ekɔliso min n'o ye école A ye o ko jamakuluw bɛ na fara ɲɔgɔn kan nin yɔrɔ kofɔlen in na ne ka taama i k'a dɔn k'a bolo da min bɛ tali kɛ i k'a dɔn bɛɛda min bɛ yen n'o ye siraba min bɛ yen ni k'o minɛ Yusu o kumana ko a kun tɛ dɔwɛrɛ ye jamanaden bɛɛ yɔrɔ o yɔrɔ ani i k'i se dabali o dabali la ani fɛɛrɛ o fɛɛrɛ la i ka dɛmɛ ni dɛmɛɲɔgɔnya Yusu o kumana a bɛ se ka lase ani k'a langale cogo min na o kuma k'u b'u yɛrɛ ye o minɛ kɔnɔ o kumana k'u ka taama ye ne k'a kɛ ka Joyila jɔaba k'o kuncɛ ne ka taa i k'a dɔn bisimila minɛ gouvernorat la n'o o bɛ tali kɛ i k'a dɔn Joyila gouvernorat la o ko nin sigida min ko nin tɛ u si fɔlɔ ye taama minnu n'o olu bɛ labɛn k'a kun tɛ dɔwɛrɛ ye taasibila bɛ ta ka ɲɛsin maaw ma maliden minnu n'olu ye wolomasiri tabaw ye walima maliden minnu n'olu yɛrɛ ye civiliw ye nka n'u tora i k'a dɔn k'a fɔ anw ka jamana kungo o la o kuma ko taasibila bɛ ta ka ɲɛsin u ma walasa kuma ni sanga bɛɛ lajɛlen o sumaw ani k'a dɔn k'a fɔ maa minnu n'olu ye u balimaw ye u k'a dɔn ɲinama kɛ u kɔ o kuma ko ɲinɛ yɛrɛ tɛna kɛ u kɔ o ko nin wale min n'a bɛ ka labɛn Joyila o k'a kun tɛ dɔwɛrɛ ye walasa min n'o bɛ tali kɛ yiriwa min n'o o fana laɲininen don o hakili bɛ se ka to o baara la cogo min na o kuma ko baara in bɛ boli o minɛ kɔnɔ Badiri b'a ye kanto k'a fɔ ko wulikajɔ min n'o bɛ labɛnw kofɔ kunu a ye kibaruya min ni a y'o lasɔrɔ Adama Jabate ka fɔ la o de ye k'a fɔ maa minnu n'olu ye mara ɲɛmaa minnu bɛ Joyilakaw fɛ yen gouverneur n'a b'i k'a dɔn Abdoulaye Fasikoyi ni k'ale kofɔ a n'a ka jamakulu ka se k'a dɔn k'a fɔ préfet min bɛ yen maire minnu n'o bɛ marabolo in kɔnɔna na o kumana ko olu bɛɛ lajɛlen kɛn bɛ ka labɛnw sabati ni ka nin baara kofɔlen ni ka nin k'a dɔn k'a fɔ wulikajɔ min bɛ sen na a bɛ se ka kɛ ko lasabatilen ye cogo min na polisilakaw ni protection civile maa minnu bɛ yen Yusu ko ninnu ni a k'a dɔn cakɛda fɛn o fɛn bɛ yen k'a kun tɛ dɔwɛrɛ ye o de ye k'a fɔ u bɛ taama min kɛ ni ka dɛmɛɲɔgɔnya ɲɛsin an ka wolomasiri tabaw ma o kumana o kɔfɛ min bɛ tali kɛ yiriwa bolodaw fana na o bɛ se ka kɛ olu ka marabolo in kɔnɔ cogo min sabu ko majɛngɛ caman bɛ yen gɛlɛyaw caman bɛ yen marabolo in kɔnɔna na ko min ni jamana mago bɛ o la bɛ yen min bɛ kɛ sababu ye min bɛ Joyila mara ni k'a yiriwa kofɔ o k'u n'o kɔrɔfɔ ni k'o se sen na kosɛbɛ Badiri b'a ko taama min n'a bolodatɔ don sini o kuma Joyilakaw fɛ yen ka bɔ école A la ka tɛmɛ i k'a dɔn k'a fɔ jɔ fɛ ni ka taa kuncɛ gouvernorat la o ko n'a bɛna bisimilali bɛna kɛ i k'a dɔn gouvernorat ni a maa ɲɛmaa Abdoulaye Fasikoyi a n'a ka jamakuluw fɛ ko sifinnaka minnu bɛ i k'a dɔn Joyila mara la bi ko caman de kɛlen don ka labɛnw sabati wa u b'a ɲini i k'a dɔn Joyila mara bɛɛ fɛ bɛɛ ka bɔ ka caya o kumana min bɛ tali kɛ taama ninnu na a kɛlen kɔ Yusu ko ani k'a dɔn min ye wolomasiri tabaw ye u bɛ dɛmɛ minnu ta ka ɲɛsin u ma u k'u hakili to a la k'a fɔ a kɛra cɛmancɛ bolo ye a kɛra marabolo wa fan wɛrɛw fɔ san ko bi na min ye
jatigɛ wale kɛbaw ye k'u bi seri la fa bɛɛ fɛ marayɔrɔ tɛ marayɔrɔ ye u tɛ yɔrɔ minnu na nka jamanadenw k'olu jɔda ye mun ye ni nin ɲɔgɔnna jama labɔrɔw kɛra o tuma jama minnu bɛ na ka bɔ duguw la olu k'u segintɔ bɛ segin ni kibaruyaw ye u bɛ segin ni kunnafoniw ye u ka taa ɲɛfɔ sigida maaw ye aw ye hakili to a la anw de bɛ se ka wolomasiri tabaw olu dɛmɛ u ka baara o la Adama Jabate ale ka fasire nin ye an y'a bɔ indicateur du renouveau u ka bi bɔ don indicateur ni ale bila min ye an bɛ taa sugu la an bɛ tɛmɛ Ablaye Mayiga fɛ groupe commerce la groupe commerce kura verti ayi an bɛ bila groupe commerce la bi ne kelen bɛ taa commerce la bawo i filɛ nin i ye o ye kelen ne bɛ taa k'a sɔrɔ ma se groupe commerce la on va te mettre là-bas bon n'o yɛrɛ ma diya laban bɛ na ɲɛfɔ bibliothèque nationale yɔrɔ la ka datugu an ka cɛkɔrɔba ɲuman an bɛ ɲɛfɔ Kayiba Jabate n'Ala sɔnna cɛkɔrɔba k'a ka dugawu k'an ye Janjo Masa ale n'a a mɔdenw a n'a tulomasamaw nin waati in na ma ale de b'i sigi ko a ye na ko n denw nana barikala barika ye n de sani barika ye maa min dugawu kɛ Ala ka cɛkɔrɔba ɲuman kɔrɔ an bɛ dugawu fɔ Kayi ya masha Allah an ka taa sugu la an bɛ taa jɔ a la ne k'a lajɛ sugu bɛ cogo min na jeli de finesse an b'a fo an k'a fo k'a waleɲuman dɔn Yesu ka bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn an bɔra sugu la an yɔrɔ bi ye alamisa ye anw ka i k'a dɔn dugu caman bɛ yen i b'a sɔrɔ a sugu ye dɔgɔkun fɔ dɔgɔkun ye tuma minnu bɛ sugu la nin waati in na n'u b'an lajɛ an b'u bɛɛ fo k'u bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn Falokaw fɛ yen nɔ Fadugu la Dawuda Buwarɛ a n'a terikɛ Ba Zumana Sanɔgɔ an bɛ foli d'u bɛɛ lajɛlen ma ka Fadugukaw fo ka i k'a dɔn k'a fɔ min n'o bɛ tali kɛ nin waati in na Sadugukaw ka n'u bɛɛ lajɛlen fo ka Bɛndugu Ɲamana k'an lajɛbaa fɛn o fɛn bɛ yen k'u bɛɛ fo k'u bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn Nisani Janjo Masa an bɛ sɛbɛn da min ye indicateur de renouveau an b'ale ta ale ni a bɛ k'a dɔn min ye journal caman olu kumanen don min ye a bɛ k'a dɔn fɛn min bɛ sen na bi n'o ye a bɛ k'a dɔn Malikura a taabolo an bɔra ka Sajo Kamarata min da min ye a bɛ kuma fɛn jumɛn kan minisiriw bɛ wele k'olu sigi a bɛ k'a dɔn Bɔgɔji Nde kan dɔwɛrɛ tɛ e nin ɲɛfɔ baara min bɛ ani ye minnu kɛ ani minnu bolo dalen don i na nin bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ min ye a bɛ k'a dɔn ministre de l'économie et des finances ale ye Alfuseni Sanu min ye a bɛ k'a dɔn ale kɔni kumana ORTM sanfɛ Nde don bɔbɔ a ma kɛ ɲɛna dɛ tɛ nin dɔw kɛ i ka cɛkɔrɔba ye o ma fisa i ma Sanu ayi an bɛna lajɛ lala i y'a fɔ cogo min maa tɛ diɲɛ fɛɛrɛ danna an ka tiɲɛ yɛrɛ fɔ n'i y'a ta tariku yɛrɛ la bɔbɔw den ye filaw ye mugu a y'a n'a ka mikoro minɛ ne taara bi de sa a ma s'o la a ma so a ma s'o la o kumana Yusu ni mɔgɔ tiɲɛ fɔ a tɛ s'o ma i tɛ lahawla kana bɔbɔw bilanna Janjo Masa bisimila min ye a bɛ k'a dɔn ORTM sanfɛ min ye a kumana a y'a jira k'a fɔ awa min ye an ka sɛnɛ min filɛ nin ye sɛnɛ min a bɛ k'a dɔn ɲinanda ma ɲininkali kɛra a la k'a fɔ ko yalima engrais min bɛ yen n'o bɛ subvention tɛ dɔwɛrɛ min ye a bɛ a kan ka fɛɛrɛ nin da in na jamana b'a fɔ ko ayi aw ka dɔ bɔ a la o tuma fa min n'aw b'o bɔ a la jamana b'o ta ni k'o d'a ma u b'o kɛ a bɛ k'a dɔn an ka jagokɛlaw ye min ye o de subvention min ye a bɛ k'a dɔn Janjo Masa san 2023 ministre de l'économie et des finances a kɔni y'a jira k'a fɔ awa min ye ko siga ale ma da la n'o na ye maaw la k'a sababu kɛ mun ye min ye a bɛ k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la min ye a bɛ k'a dɔn CMDT a ye k'a dɔn o kadara kɔnɔna na a ko ani CMDT a bɛ k'a dɔn maa ɲɛma n'o ye PDG a ko u ka jateminɛw kɔnɔna na min ye min kɔni sera ka wuli ka jɔ kɛ kɛmɛjɔ o ye 50 kunkan 5 ye min a k'a dɔn n'o kan ka di maaw ma ko b'a jira k'a fɔ yɔrɔ minnu bɛ yen k'a fɔ n'o ye sɛnɛkɛyɔrɔ ye i n'a fɔ malosɛnɛyɔrɔbaw ma ka kɛ to ko sugu bɛɛ lajɛlen na kɛ Alfuseni Sanu ka fɔ la min ye a k'a dɔn awa min ye engrais ko min filɛ nin ye u na ko sugu bɛɛ lajɛlen kɛ o ka d'anw sɛnɛkɛlaw tulo la dɛ o ka d'anw tulo la
ko na jamana be min da no na fulumugu bay obiti jo miliyar tan doro o mi aya jira ka fo yera la avocado angor ko gele bi o masro do refe avocado ikren ani irisila olumunu me angre avocado achama ba debo o gele be olu fe do boray ikado awami apmana duanga mi avocado duan mi awadwan oluka wulika jo na avocado awagele mi mbe jamana kono ni dunga fa busuka sabati avocado yesira do bla osira avocado awami wulu ni sagaro olu tna sara ko nga benata mi uyere formun krom ge duanna alani avocado duan ma nyema no kado konate ale wulika jo minge ani ka fere munu sigi senga ko avocado duan o wati mina o kumbina avocado miliyar binani ani fuka tase miliyar binani shegi fuka tase avocado miliyar biduruma ga minye sira krom numblara senga minye avocado duan me miliyar bi woro ana kungamfe obo la du kalo bravo tubarkala oba gira ka fo wulika jobi sena fuka tase impoma ikado awa minye tinyera la minye ministry ayepma munu vo no alfusene sanuye minye ma chama be sira munu kumbola angbargo tasira la ko aye jigi sigi bo tubarkala ala ka nguna ya masha Allah ala ka sawjuma ya masha Allah amido okay jamana ala kana bi wati bi insha Allah ni Allah sona ala ka hakili nyuma ni jamana do amin ya Allah wode nyande abana Yusu amifu ikado ka fo mime indicateur ani kunofundi gafe munu nolu dasira ni ma ambu belajele wale nyuman don sabu na ikado afatiri la tuwa kala yusu eka wala limbike sababu ye chamanga famu soro Allah kuma ministre alfuzeni sanu anaka jama kulu okuma na jigiya mine abe ubulu okuma amba yina la fe alaka use amine koro sabu ikado miye affaire de burburula c'est pas facile affaire de burburu jamana économie ni ali kelete bakumoto dugono bo fanga manone mami duwa kala ka kunye no ya amin la lettre du peuple yosuble nabi kado ichama kufo yosu la lettre du peuple no jamana deunga bataki alikmambe ako mimbi ikado anga jamana okmana jakulu do kufo olu tunye damakasi sebe nika ogobi ikado Jean-Yves Lidria aleka ana denge okmaka manye mingo tribunal minvleni ye ikado ka fo commune sabanana no tribunal de grande instance commune 3 Bamako district mi nyashine de pôle économique ba yusu ko olu ye ni mamunu no olu ye ikado damakasi sebe nika ake Jean-Yves Lidria ana denge uka yusu ku ye jabi bo tribunal ye ikado segesegeli ke ani ka laje nunu ngalla nyini anu ka ikado damakasi abibla minejume ngono fese ni bara belejele kele ko yusu na manya ka fo ko nye belejele ko ni sinzina ye sariyai yusu ku ye jabi ni ka boka bi ka fo o kuma na mimi talike Jean-Yves Lidriana ko a convoquer le do Bamako akaka ni kana ikado ni convocation kanu jabi kalo klimuga juin kalo natai badriba yi kanto ka fo commune sabana tribunal ikado mi no ye pôle économique o ku ye wele bla ikado Jean-Yves Lidriama o ka sabuka munye yusu ko mi no bi talike akok jubajula hali no beledele doninde jonjon ga mi bi talike Jean-Yves Lidrian o kuma na ko hakila jigina ambe doni mina ko bi ale ministre mi nyashine no France ani jamana wara cha kunga kibara nyana bali uma yusu kana dinge no bi ka do Jean-Yves Lidrian de kofo o ko wati temenena o kuma na kai ka do Jean-Yves Lidrian ni ka to wulu masri tabaya ministre ya la France ka ofe o doni kama alama hinana Ibrahim Boubacar Keita ibeka ale tunye jamana mara baye yusu ko Jean-Yves Lidrian ana de dabali ni fere betige ni kana sugublo do jaku ya nganamu ni ko ke uyere taye o bitalike Mali passeport ko ula balawdi yago no te Jean-Yves Lidrian kabini e degol sle nabe politique ko tasira na fobi abudala wa gouvernement kuram besigi abini yere yala ay na leta bane alika aka intere ko so wana ko boraji
na seni ya do ka petni ya do ne yoro c'est gamin là ale ya do mamindu musoroba che bana yusu ko mi me Jean-Yves Lidrian kofo Mali du tribunal na be commune 3 kofo o kuma na ni ko bama balika ke wati balika fo o kuma ku ye wele bla ama a wele bo jenina ka laba ka bulungen ne shi juin kalo kile mugama san ba fla mugan ani ikado fla ko ka sabu ke muye mi me Jean-Yves Lidrian kofo na fo ya fi turumina ala mahinna Ibrahim Boubacar Keita ibeka ale ka fanga pa yusu kana deye fereni dabali betge Mali kay karo ka fo passeport marché ka bele jile mine ka kamoliya ne ka do uyere saguna dafe sabu ko adira société mi ma segesegelu ya ira ka fo Jean-Yves Lidrian ka denge joro ka bula kosobe ayre ka nafa anaka tno kama yusu mi metalike aunga passeport biométrique mi mi kla aunga jamana tola ikado ko nunu ye fere tro ni ko sugubulo ke utaye adriba yi ya ira ka fo kulu do de wulila kulu mi nyini ni ke ni ka segesegeli ke kaye ka fo nunu nga ni walbale mingele fle kele yusu ko kumaka make sariya kono plana ye miye wasata ikado ka fo asugublola sabana ye miye yusu ka andafulo ko adagoshi ga bon kosobe nga kambe doni mine ko bi ningon ye ikado tribunal commune sabana ka jabiye ko lu bi wele bla Jean-Yves Lidrian ma nga mi metalike kado ka fo mi lettre du peuple ukoko halini bebi yere nyininga yela Mali kado ka fo kiriblo na fse ka fanga la soro kan nani Jean-Yves Lidrian ye ikado ka fo anyekoro wa nelgele awana. La justice malienne aura-t-elle les moyens de faire venir le ministre français des Affaires étrangères à Bamako pour la présenter devant elle? Amanga Interpol blagatamne. Amana ke chugo wala da photo mi vle. Awo. Ala da photo mi vle. Awo al nandaroba anandara munu manan me o luba do ko jugo. Akila una do ka fo. Ko mana ko kodo minye folo. Yusu ko tinye bi. Otri nya franywanga ye anya bol la lettre du peuple ka bibodo. La lettre du peuple, ni ale bla informateur ne ba leta mi avocado dugu muga ani woro ani avocado odugu avocado village ni amo mi avocado awa olu koni mi commune membe no falo olu koni ta make falo jumendo kuri anga falo de bla fara mala falo tede ko o de bisoro de jayo masa nam mi wolu ko ya jira ka fo ka marchike e ko ni ya shefolo e falo avocado ni nywana ni tama baga ke mi avocado nyere la dugudun avocado olu ko nti dore fe mi o ka mer mi be no mamuru buare avocado kale ka koso na ka koso ka sauche juma do me kalot lemgwa me kalot le woro zamba flani mga anifla mi avocado jama bora fa bele jelefe mi kunyeshi avocado prefecture rola ni avocado sous préfecture lake mi utamaga ngundi dore mi avocado mere buare ikado awa mi ko ngana mungela do mere buare ikado ka ya ka suko bele jelela ka mautlatla wala sa abseki sago soro no tabana kabwe mi avocado mere anana wana munge mi avocado impo ani salu ani avocado mi fe munum be no dugugolo koy ikado ko gwangwan chama ko wulelendo anofe ani ONG internationalu ulube avocado deme mununge ka kemo go deme bela jeleke avocado ani mado tai o minyo ulukon ti jena bi uluti jena sini mi Muhammadu Buare ko tnyerel Mamuru Buare ikado awa minye tnyerela ko awa minye akoni anigete ku maula bi kaso ka akata bule mi avocado tnyerela kati fenge femi no be jamana do no be sigir dugu dew no bolu faranywanga ati fenge dugu yiri wa sirafe wa minye beni kele o hakili tala tugo shila mi avocado kale rede sababu ko kra ikado kele chamanye dugu ni nywanje mi fasiri bai tel kone ale kemme ka jira ka fo awa minye avocado kombala bugu kata se avocado ntomini ngoro bugu ma no borai
min ye awakado awa min ye bugukura ye min ye awakado murba bugu ye ani awakado mungana awa fo ka taa se kabala buguma min ye awakado k'ale kɛra sababu ye ninnu ka bɛnbaliya n'o tɛmɛna ka bɔ yen min ye musow awakado min ye ONG dɔ bɛ yen n'o ye aprofɛmi o kɔni ye awakado min ye a kɛmɛ k'o kɛ o ko ni k'o ta k'o kɛ kalafili sira ye min ye awakado k'o ko tɛmɛ a ɲɛnamɔgɔw fɛ ni ka tɔ to yen min ye awa hali ni awa y'a sɔrɔ ONG n'olu awakado n'olu bɛ fɛn minnu di walasa yiriwa ka kɛ i k'a dɔn k'a b'o bɛɛ lajɛlen awakado a bɛ tilatilali don o la wa a kɛra sababu ye k'a dɔn olu de kɛra sababu ye ka maa dɔw bila min ye awakado foroba foro dɔ bɛ yen n'o ye maloforo ye awakado ka taa tasuma bila o la walasa awakado dugu bɛ ɲagami cogo min o tuma awakado min ye tiɲɛ yɛrɛ la min ye maa min bɛ yen n'o kɛra sababu ye k'a dɔn k'o kɛ ka awakado ko kɔni kun bɛ min ye kiiritigɛlamaw ɲɛma min ye dugudenw ye olu kɔni y'a jira k'a fɔ préfet la awakado olu ti jɛn n'a ye bi min ye awa sous-préfet kɛ min ye Mamuru Buware i k'a dɔn k'a ka to olu ka mɛriya la i k'a dɔn a to olu kunna olu t'a lakodɔn bi u t'a lakodɔn sini min ye awakado tiɲɛ yɛrɛ la min ye awakado ni min filɛ nin ko ani yɔrɔ kofɔlen min filɛ nin n'o ye awakado o ni dugu in ye n'o ye Falo ye k'a sigilen don awakado sɛnɛ kan min ye awakado ani baganmara n'o tɛmɛna ka bɔ yen k'a bi maa min bɛ awakado nin dugu in na ko awakado dugu 22 i k'a dɔn k'a bɛ jɔ maa 50 la. A b'o bɔ arrondissement Kuturu de yɛlɛma bɛ ka kɛ commune ye. A banna k'a bɛ taa maa 50 la. A ka ca u ye. Bi tiɲɛ yɛrɛ la Falekaw olu kɔni ko awakado olu tɛ Mamuru Buware lakodɔn u ka mairie bi. A ko ndayilen don n'a tɛmɛna da min fɛ cɛ wɛrɛ ni Ala sɔnna ma an n'o ɲɛfɔ awa min ye filɛbaa ni lamɛnbaaw ɲɛna Christelle Kone n'ale ka fasire an y'a bɔ awakado min ye info matin kɔnɔ. Ala ka u bɛɛ kelen kan Yusu baw taa ni ka segin caman bɛ kɛ nin ko in kan nka mi dugawu kɛ Ala k'u bɛɛ kelen kan Yusu min bɛ tali kɛ i k'a dɔn n k'a fɔ indicateur de renouveau ne bɛ n bolo mɔnɔ bɔ a nɔfɛ n'an bɔra Falo i k'a dɔn an bɛ taa Tombouctou ko nin ye i k'a dɔn kalanden Zaba ye walima baraminɛ kalandenw Yusu k'olu de filɛ nin ye ka taa y'a fila n k'i ɲininka ka tɛmɛ ni tukutɔku ye dɛ ni ka taa o kɛ i n'a fɔ ka taa salle d'urgence kɛ i ko boîte de nuit. N y'a ye o. Yɔrɔ Yusu nin kɛra kamana guwa ye Yusu. An tɛ b'a ko ninnu na koyi. Yusu nin kɛra kamana guwa ye koyi. Puruti bɛ sen na. Ne kɔni ko. Mɛ min fɛ majamuli nin waati laban in na Abidjan jula bi bɛɛ Faransi jula bi bɛɛ o bi bɛɛ mɛ n'i ko Dubaï jula u ka edoxy yawo ye ne ko n ko sumusigilaw kari tɛmɛnen nin ka se y'a fɔ kari nata ninnu ma ka y'a fɔ so wele mɔgɔ la Ouaga jula Lomé jula Abidjan jula Paris jula nka Dubaï jula mɛ mɔgɔ minnu fana ka u bɛ ka sɔmin kɛ mɔgɔ minnu na o fana ka kumaw de n'u ye cogo de u juru dɛ. A siga t'a la. Odoxy yaw taara i sigi bɛn wari kɔnɔ ko restaurant dɔ bɛ yen ko hôtel dɔ bɛ yen ko 1,500,000 par jour. To n ka padiri kan. Dɔw fana y'i sigi yan nɔ ko ale ni cɛ minnu kɛra ɲɔgɔn fɛ k'a bɛɛ cɛ gɛlɛn k'u b'a d'ale ma 1,100,000 1,50,000 i ka kumakan ani kɛcogo an y'u ye Dubaï. Mɛ min fɛ yen wari la nɔgɔma tɛ yen. Il n'y a pas d'argent facile. Qui c'est qui a pas encore taqué là? Pour la ko putoki wata ako fe putoki pati wa ko porti ne ma vini ko dugu dai boy ne mi vi ala dimi ya mala aka jonu ngoro na fulo mai ko porti parta wa ko porti Yesu igaro ko mi me Tombouctou hôpital régional ko fo ko nin kɛra dabali bani kamana gwan yi be yi yɛrɛ ɲininga yɛlɛ nin denmisɛn nunu Yoso mi no be tali kɛ dɔgɔtɔrɔso bain n'a bi hôpital la i ka dalen bi mengo i b'olu diya ye et puis de circular Tombouctou le sadi ala morso in ka di sa Yusu ko nin denmisɛn nu n'a b'i k'a dɔn maa saba ko fɔ o kumana a maa fɔlɔ o de ye Fatumata ye
Fatoumata Traoré k'a bɛ première année i k'a dɔn pharmacie la maa filanan Mohamed in Badar ani Aisha Bokom ko min n'o bɛ ninnu kofɔ dɔ bɛ troisième année ani k'a dɔn ko dɔ bɛ u bɛ première année la u bɛɛ lajɛlen ye technicien supérieur de la santé ye o k'u bɛ o kalan de la Youssou kalansow de bɛ ninnu bila ka taa i k'a dɔn anw ka dɔgɔtɔrɔsow la a kun tɛ dɔwɛrɛ ye u bɛ se ka taa lakɔkɔ cogo min na Youssou ko kuma ko maa n'i y'i jogo bila n'i donna du kɔnɔ n'i ko i jogo k'i makɔnɔ kɔ kan Youssou ko n'a mɛnna a bɛ don i nɔfɛ k'o na kɛ denmisɛnnin ninnu da ye dɛ k'o filɛ nin ye ne ka taa salle d'urgence la n'o bɛ tali kɛ banabaatɔ gbɛlɛnw maa minnu n'olu bɛ saya ni balo cɛ Youssou olu bɛ kun kan o kibaruya bɛ ɲɛnabɔ yɔrɔ min na olu kan ka se ka furakɛ tuma min na Youssou ko ninnu filɛ ne k'o ka i k'a dɔn smartphone ɲɛsin u yɛrɛ ma ne ka TikTok daminɛ Youssou ko nin kɛra i k'a dɔn dabali bankoba ye u b'a la min na a kɔni bilala bɔlɔlɔ sanfɛ Youssou nka k'a kumana a ko ma to ɲangindanya kɔ dɛ sabu min ye kɛnɛyaso maa ɲɛmaa minnu bɛ yen a bɛɛ lajɛlen ye i k'a dɔn maliden fɛn o fɛn ye nin ye a kɛra kumasuli ye a kɛra maloya ye an ma Youssou ko kɛnɛyaso ninnu bila ma bɛɛ b'a dɔn wasaba tɛ yen bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko maa dɔw bɛ yen olu mana burusi don ka ban a b'olu kɔnɔ ko n k'i ɲininka olu a gangan tɛ i b'a dɔn bɔn min ye Jimi Kante ko janni n'a ye ni sugu ye dɔrɔn a b'a den dɔ Youssou direction régionale min bɛ i k'a dɔn k'a fɔ i ka nin hôpital in kunkan kibaruya ɲɛnabɔ Tombouctou olu ma nin ko ni dagirin bila ko ye u sera ka maa ninnu ni ka u tɔ sɛbɛn i k'a dɔn gafe la k'a gulon ni ka laban k'u yɛrɛ gulon ko sabula mun na Youssou k'u ye kɛnɛya baara n'u bɛ tali kɛ dɔgɔtɔrɔya u y'a danbe buruja u ye k'a dɔn k'a fɔ dɔgɔtɔrɔya ni k'a lagosi u ko ma ko déontologie médicale Youssou k'u ma i k'a dɔn kala sɛbɛn nin si la ko nin denmisɛn minnu n'u ye nin wale in kɛ Youssou ko kuma na ko sɛgɛsɛgɛli ni i k'a dɔn wulikajɔ tɔ bi kɛ u ni ɲange min ka kan o bi kɛ i k'a dɔn ɲɛsin u ma wa a bi kɛ ka yira diɲɛmaa bɛɛ la k'a yira k'a fɔ TikTok n'i ma ɲɛ i b'o kɛ n k'i ɲininka i yɛrɛ ka so kɔnɔ génération nucléaire ala a ɲɛna n tɛ ne b'a dɔn banabaatɔ jugu dalen urgence tɛ banabaatɔ jugu bɛ da yɔrɔ min n tɛ TikTok quoi n'a TikTok in a bɛ dɔ lase ko ma a tɛ n'u ma se ko ma de o de y'a to anw tɛ TikTok dɔn anw ta ye nasɔngɔ tɔku ye a banna ani ni nasɔngɔ bɛ sɔrɔ min ani Facebook nasɔngɔ ka ɲɔgɔn fa ni ɲɔgɔn ba ni walima k'i yɛrɛ yira e b'i yɛrɛ e ye jɔnni ala n'a kɛra TikTok a sera o la denmisɛnnin ninnu kɔni u ye filiba kɛ nka Youssou mais min f'i na an balimamuso ayiwa ale ma cogo la n denmuso don n denmuso don dɛ an bɛɛ katiga ye n den don a t'a dɔn ko ne den y'ale nka n den don n'a ye baasi dɛ ale ma cogo la kuma dɔ fɔ i den ka ca jamana in ayi ale ma cogo la n den aya bisimila min f'i na ale ma cogo la kuma dɔ fɔ o don a ko ale bɛ sirada min ye a bɛ min fɔ denmisɛnninw ka sabali u bɛ dɔw dilan ni ko ɲuman ye TikTok kan u b'u labɛn ne réseaux sociaux kan a b'u kɔnɔ k'u bɛ ten de mais ko n'i taara dɔw warakalen u ka so u bɛ tigɛ u la et puis u b'u dɔw ye u labɛn ko ɲuman don ko dɔw wɛrɛ tɛ dansago ma ye k'ale yɛrɛ min filɛ nin yɛrɛ ale labɛnnen don dɛ a ye guloki min b'a la a kun labɛnnen don a y'i labɛn i b'a fɔ ko a ka cɛkɔrɔba min ye ne bɛ labɛn cogo min ale ma ka parler a ye ne de la ayiwa a ko bon guloki min filɛ ale la nin ye ko 260 Allahu akbar ababa bon an balimamuso u kana denmisɛnninw tromper u kana denmisɛnninw kin ka kɛ fɛn kan TikTok ko ni a ye sabali minnu réseaux sociaux TikTok kan a bɛɛ tɛ mɔgɔ ɲɛnama ye ayi a ma nɔgɔ a banna Youssou i k'a dɔn waati taamana o bɛ kɛ sababu ye kunnafoni gafe dɔ bɛ an b'an da se u ma ne ka sɔrɔ u kumana ka foliw kɛ ka sɔrɔ kɛ an kɔ kɛ nakɔ kɔlɔni kɔ ye secrétariat permanent de la réforme domaniale et foncière a ma ɲɛma ni u bɛ colonel major Cheikh M Diafaga kofɔ a ko kunnafoni bɛ da yɛrɛmarakafo tulo ka commune minnu n'an bɛna olu fɔ aw ye o ko a ɲininen d'aw fɛ aw ka wuli ka se i k'a dɔn k'a fɔ nin cakɛda in n'o ye secrétariat permanent de la réforme domaniale et foncière a ɲɛmayaso la n'a filɛ nin ye Bamakɔ i k'a dɔn base B la ka surunya monument de l'indépendance la n'aw bɛ na aw bɛ na ni aw ka du kumana a papiyew ye walasa aw ka du nina ka di o ka sɔrɔ ka di aw ma aw natɔ o kumana min y'aw ka pièce d'identité ye n'o y'aw ka bugunatigɛ sɛbɛnw carte d'identité walima carte nina ani i ka k'a fɔ nina carte kumana a bɛ na ni olu ye walasa aw ka se k'aw ka nina carte ni k'a lasɔrɔ commune minnu ko don o filɛ nin ye Kati commune
Jago komini Kambila o kominiw Sanankɔrɔba commune Jalakɔrɔba dugu minnu bɛ Senu Banangɔrɔni ani min ye Kuluba ani Kati ni ɲɔgɔn cɛ dugu minnu bɛ yen o kumana ko aw de ko don aw ka fɛɛrɛ dabali bɛɛ tigɛ walasa ka se nin cakɛda in na o kumana ko minnu fana ni smartphone b'u bolo n'o ye k'a dɔn k'a fɔ téléphone ye k'aw bɛ se ka Nenacad fana application télécharger k'a sɛbɛn ko Nenacad faamucogo ɲuman u ko u dalen bɛ o la ko aw b'o sɔrɔ nin kunnafoniya la sɛbɛn fasirila Bamakɔ san kalo 5nan mɛ kalo tile 4 san 2022 colonel major Cheikh ne M Jefaga ale bolo bɛ sɛbɛn ka Yusu jayo masa du wolo sɛbɛn ye sa an bɛ bita da n'Ala sɔnna mais n ka muso